aw ni ce a ka lamɛnni ɲuman la Mati ka duba ta a bɛɛ kelen kelen ye. Bi ka baro kun ye fini don cogo ye. Kamelew sunguru an kan ka fini don cogo di ka an yɛrɛ wasa an ka farikolo la. An ka diɲɛ kɔnɔ sisan fini caman bɛ yen an bɛ minnu don an bɛ an farikolo to kɛnɛma. O man ɲi. I mana taa sugu la fini sanyɔrɔ la i kan ka fini lajɛ. I bɛna fini min san hali ne y'a san sɔngɔ gɛlɛ la walima sɔngɔ nɔgɔmani la ka n'a don ne y'a don i kan k'i yɛrɛ sutura. O fini i mana fini min san o kan k'i sutura k'a to fana mɔgɔw b'i jate o b'i bonya. Ala ka kuma fana bɛ jumɛn de fɔ nin ko la. An bɛna Bibulu kala Timote fɔlɔ a sira 2 verset 9 la. Paul y'a fɔ an ye ko ne b'a fɛ musow ka fini don cogo ka bɛn. O mana fini min don o ka o sutura walisa mɔgɔw fana b'o bonya. Ne ye fini don ni farikolo bɛ kɛnɛma mɔgɔ tɛ se k'i bonya. Ka kuma sungurudenw fɛ aw bɛ fini caman don min bɛ gunokow bɔ kɛnɛma. Ala ka muso dan k'aw gunokow kɛ a ka furucɛ ta ye. O labɛnna ka kɛɲɛ ni e mana don furu la e furucɛ dama de bɛ kan k'aw gunokow ye. Kamelew fana an bɛ fini don ka an ka farikolo bila kɛnɛma. O man di Ala ye. Walisa e ka furumuso de ka kan k'o gunokow ye. O de kosɔn an bɛ ladili di aw ma. A ka fini don cogo yɛlɛma walisa ka aw yɛrɛ wasa. Ne ye fini don ne mɔgɔ y'i ye i tɛmɛtɔ o b'a dɔn e ye mɔgɔ min ye e ka fini don cogo dama de la. Ne ye mɔgɔ jaga ye e ka fini don cogo b'a yira. Ne ye mɔgɔ ɲuman ye e ka fini don cogo b'a yira. O de kosɔn an bɛ aw ladi aw ka a yɛrɛ majigi aw ka fini don cogo la. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi fini don cogo la. Musow fana ta fan fɛ ne ye fini don ka gunokow bila kɛnɛma e ka furuko bɛ se ka gɛlɛya. Walisa minnu ye gunokow ye ne cɛw y'a ye kɛnɛma i tɛ se ka furucɛ sɔbɛ sɔrɔ min bɛ n'i furu k'i don a ka furuso kɔnɔ. O de kosɔn a kan ka a yɛrɛ kɔlɔsi a ka fini don cogow la. Matigi ka lamɛnni ɲuman di an bɛɛ kelen kelen ma walisa an ka se ka faamuyali sɔrɔ Matigi sa tɔgɔ la. Amen.